On ye muso de du kɔnɔ an bila kun ye du kɔnɔ an ka ko ye an ka ko dɔn an ka du kɔnɔna jateminɛ mais aw cɛw aw bɛ taga wariw ɲini ka na du musaka kɛ mais ne ye mun ye an mini Ali kɔni a bɛ komi u bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ali jumɛn fɛ? I denkɛ Ali. I denkɛ Ali. Ali bɔra Bamakɔ k'a bɛna baarakalan na ne fɛ mun ta Ali ɲɛ bɔ ne denmuso Ami fɛ. Baba Mariko angana son to jamfala abada jamfale au jamfale le do chamata au ye kumashi bosi rafe na kwanga chie fonye maga ya jamfale uya jamfa anga to alama ni bebe bandonola masala ni tuye segene ye umenyema uwele ngoma fuye gojenye fuye setigi ya fle dondo ni bebe ba alijie masaya mi flenye dondo la ni bebe na Soulja Music Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale le do chamata au ye kumashi bosi rafe na kwanga chie fonye maga ya jamfale uya jamfa anga to alama ni bebe bandonola masala ni tuye segene ye umenyema uwele ngoma fuye gojenye fuye setigi ya fle dondo ni bebe ba alijie masaya mi flenye dondo la ni bebe na ba domina nunu sera makube na fanga nyini na oro yakane kumuda la togane kumuda uwili la kasama kanga vote uye kona votera umbebe no hera ye hine de bula Allah Ali nana fui Ali somo ko basite I baro mo basi tawla I pani baw u ka kene ala kana basi ke Hey, Ali, ça va? Somo, idase, karbasti, alhamdulillah. Agara fumare. Kabomi, kabobo mo ga sanfɛ. Ba. Yeah. Sigiyɔrɔ bɛ. Komi yɛrɛ filɛ ci dɔ la so kɔnɔ. Sigiyɔrɔ. Isi sɛri ka sa. Ok. Ni tilala m'aw sɔrɔ sa. Ali ngiara ne biko ejana pimbare tu mauna ima ga akira ke fle jimne ko Basu tu la. Ali akira fumaire ala kana famnya ma Arabi ambasi kuita masala ni tuye segene ye umenyema uwele ngoma fuye gojenye fuye setigi ya fle dondo ni bebe ba alijie masaya mi flenye dondo la ni bebe na ba domina nunu sera makube na fanga nyini na oro yakane kumuda la togane kumuda uwili la kasama kanga vote uye kona votera umbebe no hera ye hine de bula ko faso kanunde bula Ali na ko ngiara ne Ali ayo jibe nyana awo ite sabi njanga tabla iga diku I parla fi adon sina kala segene yani bomo ga ja awo Debi kuno amo ni ame taramana. mano
Karne mame. Ay mame. Ko nga minero nyama kunde kunduna. Ba ko lu jatimne ko ay koloka. Beste somo ni danser. Alhamdulillah. Akari. Okay. Bena ayefiyana. Ne kumbora village la. Awo. Tarabu. Jat. Tiens la ne bara su bela jini. Ni lokaci. Manye soro. Kuma ne bi bo. Dibi fayiri. Ina jele taga plan kana. Afolike. Ere logo be soro. Logo ere asiri dubure. O ti ma fen soro la. Ni nono ni dege. Fana dono la. Jat. Ya yo fana fere manye soro. Bashi Ali ya famia. Danser. Taro bamano ngoma do. Na maka bi den ko. Akila ne koromuso den. O kan ka ne dindi. E ba famia. Donc ni tara bamako ibado jenatke akuma no. Ko ala kala tige. Dari ke ala bor ay mo min ja. Aba du. E ba famia. O na ma ko bamako gelera bamako masiganye. Bon ni na ne fe. Ake komi ibi fe. E ba famia. Ne refle bibina. E be barake. Bara me mécanicien bara nuni la voilà mi mobile dilan nuni moto dilan nuke donc ibini débrouiller ama débrouiller ñoo kéré fe yanno na musoro domna amodu ni fere masoro domna am jimi bash fe tala alhamdulillah ina me ku sigoro ba fe ina me ku ya fama aka komi bi fe je fe tadiye ake aka komi bi fe ya fama o to problème aussi kumuda wili la kasama kanga vote oye kona votera umbebe no hera ye down hine de bula ko faso kanu de bula manguma sigina e jogo shila kafako ni beko ube na jamfare au jamfare Paramanta Tuli Ali Amie Noye. Ladies and gentlemen, may I have? Ikaw mana yang mare? Walai. Ali tikli yang bala. Ito na nalya. Ayo mana nyo saw. Kasi ime na suri masa depi fitini bora mo sa depi kada kamalo ngoro mamnay so lakat. Betul. Ko na kumate awa. Masih nanti saya. Nena na sa sige sari. Koro teneri. Juma. Itu sega fo ede bukoro bara. Ay koro ni kan sa ne biski. Okay, na isi am so de kan isi. Ay. Eba Dengan nana sisan ale sigia. Ede kan ga sigia ne fara be sigia. Ko mi bora dugo na kana. Be sigia ro di ma. Ya fara na so de. Be sigia. Sino fla. No. Ala dugo ni wa bi. Terang salile bongo ka do lare. Che mogo na ka de ka no. Ni darane ka eso do. Amo munere ge. Nere ibla ka ta me ka bara mu kera tini. Gato ge. Ay ko mene tegele ene ni ro bara ke gaba. Ay be ba kera. Ene ni ro bara ke ta ka tini. Waldu. Amana. Aba walla. Okay, ko ni o te player. Ambe kan yele bade mu ge. Na zara wali ro ma ne te yele de. To ne fa ne du o wali la. Ka kla ka ne labo o bara o sene. Bonyi na ne be ga deflege. E be ga de che o nyela tro. Ani da buta yana da ka da buga solo ina ne era be sebe do de ba go siri sebe Dio siriza ni sere dro ana fo kandida honore abina kana ni to wa dro o to ko bana ne sisa ne be mi fi era nyebe la ni nyani bade mina mboko me nyani suku bela jene na be nye fo benga yo wallahi ni barate maminge wala ne kumena nyini ka sa Ami ini balma kami barola wame barola ukai ni lo na usabe ami na kumonya kana di pa wele kana ko dumin sigi ami era ko wara ali ni pa na ko dumin ni
alhamdulillah rabbil alamin. Ali, ifara kon. Fara. Ifara teto. Mamala. Mamala. Baiskuite alhamdulillah. Comme baraka mastera. Ibiga mino fara nyonga. Baraka finuti bro. Avena bulu. Oh, iga baraka finuta. Amta garage la. Wala ni mozuta. Amta garage la amta barada mine. Oh, iga mino fara nyonga. Inshallah. Amta sa. Tela ko fejuna. Okay. Pandem sona. Ami joli. Comment va? Alsa dalam kalian mungkin sangat. Ndi alisa wolu ko. Enfer, neko enfer. Amanga tablo ko robla. Ama ina ngata tablo ko roko. Enfer hal sini galama kele do ambe je galama kele la ka tunike. Ambe du dakele fe ka mo dakele fe. Ina famia hal sini amanga tablo ko robla. Aha. Oke ben yam. Meno fana fara Na o bash fuita la abara ambarga la. La bitano wa. La ka shintano wa. Chesire. Comme ça. Et comme ça ya. Na. Ayo, mena sasa. Pakai kana jigina kwe. Mbega ame ko ngole lade. Ani sapa. Ni ko ko ce wuli likili filam ne ni yere kele. Itiri gi shiri wuli la. Pakai aketo. Tomo. Ni wele mate. Ko perge loka mobili chene do Bamako abuto Bamako. Abda ta chila ka mobili chena ay wuli ko kata mobili la. Donc kunu ni ali barake. O mina ali blakata o mobili la. Ni to square. Pakai ali porla ka soma polo. Ka to Bamako e are ko ga doge bara na ko. Bara en sugu bege ya doge bara a forle de da bala are bara na forla ka ba. Oh. Bise bara chamana ka ba. Ala ka ambela jelende. Ala ka tani nyumai ka signe nyumai. Ala ki la kanda. Ni kalpana. Ala ko do am. Oh, bashi te ko mo o boyele de ko. Awo boya jara. Ko se ati bara la. Nyami. O jara. Na fendo ko so kan mata sana. Akila de el sira gaba. Oh, ibi so yin fe. Akila de. Oh. Ami. Ça va. Ça va été. Don. Endo ko betu kelman dore la. Mo bena. Inu ay barake. Ne war mi so ita sedo sa.
Yama. Awanyama. Bena sayama. Aw. Soldier music. Masala Nituye segeneye Umenyema uwele Nguma fuye gojenye fuye Setigi ya fle Dondo ni bebe ma Alijie masaya mi flenye Dondo la ni bebe na ba Domina Wa? Ikeren sigile mea. Wallahi sigile ne lamne na go. Fiempe ne bea. Okay. Ne rasu mo go be la na ma ki ma bashi. Ande muso na ko la ke. Ande muso ni. Ami. On ye muso de du kono, on bla ko du kono. Anga koye, anga ko don, anga du kono na jatemni. Mais aw chew, aw bi taga waru mini kana du musaka ke. Mais ne muye amini ali koni. Abi ko mo be ñogon fere. Liknes. Idenge ali. Idenge ali. Ay bora Bamako ka bina barakala na ne fe munta ali di ali nye bone demuso ami fe. Ko ke o fenete ko jugo yo. No be ñogon fe ka ba. Ni furu de do. Mama na mana ko fone. Ni furu de do e ka ala de to ya. Ali ni ami. Ali bora Bamako di ka bina barakala na ali bi sata nye bone demuso ami fe to ko di. Okay, yere ma ko ka nga furu de ka. Ala de fene ko nga furu de. Ha? O yɛrɛ tɛ balima furu ya e ma ni denmuso di I kɔrɔkɛ den ma o tɛ ala ta ni ni manamana ko kɔni tɛ fo furu a k'a furu an ka kunna wolo b'o de la o ka fisa a ka taa manamana ko wɛrɛ kɛ kɛnɛ ma ne hakili o fana o ye hakilila ɲuman ye nka a kan ka jateminɛ ka ko in na fɔlɔ dɛ ɲaamu e yɛrɛ ka aladeli an ka furu de ye an danbe la o yɛrɛ ka ɲi e denmuso dilen I kɔrɔkɛ den ma o tɛ kunna wolo dan ye balma furu yɛrɛ ka di kɔlɔkɔlɔ n y'a faamuya baasi tɛ n faamu o bɛ diya n ye o ka ɲi n y'a faamuya mais n bɛ hakili jagabɔ ka jateminɛw kɛ kow la fɔlɔ parce que musow ka kuma sisan musow ka kuma ninnu mɔgɔ kan ka jateminɛ kɛ yanni ka a ko kɛ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ n y'a mɛn ko n'a kɛra cogo min na o de kun don problème t'a la ne bɛ wuli fɔlɔ awɔ I bɛ se ka taga Mse, ndemso, somo, what was it in? They funny about it. Amidu. Ne amichi bitigi la san. Ne tu mo me amina. Ate me abena ifse ka kona abena san. Ke ni wita. Oh, ne anana ba fa ngi fora ko. Ne mo se ka kona ate mo. Ate me aya abena san. Isigi anta kisigi abena san. Ayaw abonné à la chaîne pour savoir film bella jeli lajɛ. Ne ma fe ngi terum so bena sa na tati no. Ni da wali. Ni ga wati titi. Oh, na. O ma ni ngi terum so sa. Bijou. E fene sona ga foni ma. Ni tambadi bege jela. Teriya da wuram ni kama nyon jigutugute. E fene me kila na ni wule ngani jigitike kan fono ko parce que e fama de ne fatande kan te jege nyogoy. Sebe somogo c'était ni somogo nga sebe alay. Wallahi c'était ni bi sebe alay. Akay ne te fuy ko. Nga fam ya kan tento. Mais em kata mina ami mone re biki wule ma ini be kuma fe ba fo ma ngi bare be ka kuma fe mi terum so ya e be kuma terum so fer wa be te ma kata ni je mesigi na ta Ayaw abonné à la chaîne pour savoir film bella jeli lajɛ. ni ko ba ko de
What mamuna about them so? Wait a minute. Never na follow them, na so gonna follow me. I'll see our done barrel. Na ni kuma ne fɛ mun ne ma kuma ne fɛ o don min fɔ ne na telefɔni na nana quoi ne ye fɛn fɛn na telefɔni na o bɛɛ n'a tɔ ni ne wulila ka n'i ka so kɔrɔ k'i ban ka kuma ne fɛ mun ne k'i ban ka kuma ne fɛ yɛrɛ ma fɔ min na ko fantanden ni famaden tɛ jɛ kɛ ɲɔgɔn ye tiɲɛ de t'o ye de o de digir'i la hali sini ne b'o f'i ɲɛna na kun ne fɛ o la na n'i fɛ yen nɔ ne bolo n ko banna ka ban ne ye tiɲɛ de fɛ e de ka kuma fɔ ne fɛ est ce que ne ka kuma f'i ɲɛna ma kuma fɔ ne kama ne fɛn dɔ k'i ma kɛ i ka to i ka so ne ka to i ka so kuma banna bɛna ne nɔfɛ mun na e fɛnɛ bolo ko ne ka sira de bɛ yan e ka sira tɛ ɲɛna mun ye siya ni nɛnɛ no ne bolo n ko kuma banna de koyi jaja sɛ bɛ yan an ka kuma ti caya fa ka kuma ka jaya ayi awɔ i b'o k'a kɔ so o tɛ k'anw fɛ yan ni fiɲɛna ne bɛ ka kuma ye furu kuma min ne kan ye parce que an b'an ka télé bila la an b'a ɲɛw dɔn i don hali télé t'an so o de kosɔn ne tun bɛ fɛ ka kuma ninnu dɔw f'i ɲɛna mais n'i bɛ ka dimi na ne terimuso a ma se dimi na we ne bɛ k'a f'i ɲɛna ne ba o tɛ furu t'o fɛn ye quoi n'i furula mɔgɔ ma k'a sɔrɔ a ka diinɛ b'a bolo a ye hɔrɔn ye kan kelentigi don a b'a bɔ kolo dɔn donc ne bolo o lafiya de ka bon quoi. Ami, ça va? Ça va. Kan jumɛn? Kan foyi tɛ. Ça va? Ouais, dɔɔni. Bijou. Ni n cousin a bɔra Bamakɔ a tɔgɔ Ali. Ali, ni n terimuso a tɔgɔ Oui, bisous. Ça va non? Ah. Baasi tɛ quoi? Kelen. Awɔ, ne ye sira ɲini. Ok, an b'o la. Ni b'a fɔ wa? Mais ni mama nana ko ne ta. Awɔ. Ok, Ami. E ko ni i terimuso. Awɔ, ko ni mun bɛ ka terimuso ka kuma f'i ye kɛ? I kelen bɛ kasi la a ɲɛnafɔ ne ɲɛna sa. Ko ni n terimuso dɔrɔn tun bɛ cɛ la. Ne b'an denmisɛnnin ma. Bijou. Yo de tɛna fɔ ne ɲɛna k'ale ne tɛ jɛ kɛ ɲɔgɔn ko parce que k'ale ye famaden ye ko ne ye fantanden. Ale don. Mais ne ye conseil min d'e ma kunun a b'i hakili la quoi. Ami, depuis an denmisɛnninya waati mɔgɔkɔrɔbaw y'a fɔ an ɲɛna fantanden ani famaden u jɛ a tɛ laban siga foyi t'a la a tɛ laban famadenw u yɛrɛ dama u jɛ bɛ laban fantandenw fana yɛrɛ dama jɛ bɛ laban mais n'i t'a kɛ k'i bɛ tugu famadenw kɔ k'a sɔrɔ e ye fantanden o tɛ ɲɛ ɲɛcogo foyi t'o la n b'o f'i ɲɛna i b'a diya. Ali, nin jigilatigɛ bonyana ne ma koyi ne kuma sigi ni ye wale ne fana dabali banna fana bɛ se ka kuma kelen min f'i ɲɛna kɔni i ka hakili to a la ala dɔrɔn de bɛ se ko la masa aramani a t'o bolo dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ n k'an sigi yan fɛ baasi tɛ quoi komi bɛnkɛ ye ne bila ka taa baara la yɔrɔ min donc n taara ni terikɛ fana kumana ko ale bɛ usine baara de kɛ a bɛ chauffeur de kɛ n ye n ka numéro passe a ma k'a bɛna n ka numéro di u ka patron ma pour que a ka se ka baarako ɲɛnabɔ ka di yan donc n kɔni ka sarira i bɛ dugawu kɛ n ye kosɛbɛ pour que a ko ka ɲɛ. Ani ala sɔnna n bɛ dɔwba de kɛ o la comme ça i bɛ taa. Voilà. Ok. Ko bɛɛ n'a cogo de. Awɔ. Ali, e yɛrɛ nana ne ma taa baba fo. Tiɲɛ don koyi. I jɔ n ka taa fɔ ka na ne hakili yɛrɛ de kuma la. Na i ye kuma ninnu bɛɛ mɛn kɔni. Awɔ n y'a faamu. O ɲɛna. Kɛlɛla miiri o dabila i wuli an ka taa so kɔnɔ. Bon, i ye ne bila ka taa so min n y'a ɲɛnabɔ. A ɲɛnabɔra? A ɲɛnabɔra. A se mobili dilanna? N y'a dilan. A dilanna ka ɲɛ? N y'a dilan. An ka to Ala ma ni bɛɛ bɛ ban don dɔ la. Ne tun bɛ hami min na, ne tun bɛ hami na Maliko de la.
ne tu me joro mina, ne tu me joro faso kuina, ne tumba do kunye moko nunga kula bae jamfai, ne tumba do kune kote la ban jamfato. Uye kumagandu manchama faunye kushima wasi rafe. Uye laidu chamanga faunye kushima wasi rafe. Allô? Boge, ikilimia. Mais I'm not. Boge kilimia ne. Itu ali kau bilang tang segi sojulang. Ah, Cukup kira fit. Itu nggak sih tak? Ada selain mana sapi? Itu, atuh ne bisa. Okay, ya kan ini fini nogara tesare. Mina bo. Mina bo atako. Ide musu param. Amia, nyachi. Abo nana na. Sao jomma fini yere bo shenkle yere. Agata ko shenkle. Yomda bo so kono. Mina sa. Patron, aje. Domina nunu sera makuwe na fanga nyini na oro ya kane kumuda la togane kumuda wili la kasama kanga vote uye kona votera umbebe no here ye. Emeni, afon mausa. Ni ausa. Oh, ni jele. Kana jele ni ndo Emeni. Mausa. Okay. Nera tu timu pege. Timu. Ya ande musoka ko. Oh, amna jatimme. Mina ali ranyi nga tilala. Donc, ami fere ka amadi alima. Na jar ali re. Note ni atem muso mina chuchu la no fe. O deni tema ina maire. O na ta kuna ci. Surtout wartigide no ni fantande. Voilà. Ya foto ko na ma jatimine. O ka fsa sigdala ipuma ka shudi. Tiere la. Cewek. Allah. Nse, Ali. Ya ikwantane lo ana de. Kontane lo bi. Agadia. Tadi. Ye barako mpanya na wara. Anyana wara. Ita na koyo koyi. Anyana wara. Ye wara mini piano mane. Piano bole mini piano mane. Piano mane. Piano bole mini piano mane. Ko ya isi. Abarkale. Anya fo. Comme basite. Patron e wele. Donc ni para comme fo. Donc kungana. Kube taxi do donc ni siraga ke. Kube neta barala. Donc mena nyi finyana. Voilà donc sini so ma 7h pile pour kan soro bu. Am do ke nala so ne witaw. Atau ngampang purutini na. Anga jeka do ke ba. Nala so na minyana. No Ali. O be ko fe kiere do na mbulu ka finyana. Lobina. Awa emse gato. Ayo anyame, nebe na sokon. Nangan sigi yan fe. Ni cinye finyana. Okay. Ya da. Sheji takana. Iwende musodo. Ami mado. Ami. Mado. Munde bauche. Ali. Mom la jien kono de. An demse an fana demse na ke gateme ko. Bi mom la jien kono de. Munde bauche femi mo cha anye fo. Abe ka jien la. Kamola de. Nila mala asi ni denga chela ere la bega mala ne de mafungi ganye fo anye fo
Ami depuis a denmisɛnnin nama waati a ka di ne ye kosɛbɛ depuis a denmisɛnnin nama ne ka maloya k'a ɲɛf'i ɲɛna n'o tɛ a kun ka di ne ye a ka di ne mɛ sɛgɛn bɛ ne la donc n tɛ se ka a fɛngɛ i y'a dɔn sɛgɛn bɛ ne la kojugu o de la n bɛ ka maloya k'a ɲɛf'i ɲɛna. Denkɛ y'i ka kuma mɛn nka e bɛ ka seko mun fɔ fɛn bɛɛ ti bila ka se kɔnɔ i y'a faamuya furu ye Ala ta de ye Ala k'an ka furu kɛ ne ye diinɛtigi de ye ne ye danbetigi de ye n'i bɛ Ami fɛ furu la i b'a fɔ ɲɛna sɛbɛn sira kan ne bɛ den ta m'a d'i ma garijɛgɛ bɛ Ala de bolo fɛn bɛɛ ti bila ka se kɔnɔ dɛ i ye muso furu i garijɛgɛ ni muso garijɛgɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ cɛ ka baara kɛ hali bamananw ko denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ i m'a faamuya komi sɔnni ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma komi e yɛrɛ ye n ka mɔgɔ ye n ye somɔgɔ ye n den y'i ye fana Em tu terang tu film ni yang tak terlesu. Ça va? Ante sera kiri. Sira kelen. Kan ni mana tu? So, kamu lah. Kamu? Kita baru ke jida lah. Kita don baru. Maaf. Ni shuru dua aku. Baasi tɛ bɛnkɛ kun ye n lasigi ka kuma ɲɛfɔ ne ɲɛna donc kabini e di ne ma furu la. Kana di ma furu la? Ayo kɛ. Voilà n bɛna kuma ɲɛfɔ ɲɛna donc n kun ye baara dɔ fana sɔrɔ kun sini n kan ka to fana na quoi sini sɔgɔma 7h inshallah. Ala ka sini. N'u ɲɛnabɔra a ko bɛ sɔn ka ɲɛ yɛrɛ donc n bɛna kuma ɲɛfɔ ɲɛna. Donc a ko a diyara i ye dɛ ok ni nin baara ko in ɲɛna kɔni cɛ ne n'i ka fɛn bɛɛ an bɛ taa Abidjan an bɛ taa Amérique ni fɛn yɔrɔ bɛɛ i y'a faamu an bɛ taa yɔrɔ dumanw kun na quoi ka taa an ka vie dumanw kɛ yen nɔ ne ni k'i dilan yɛrɛ non fo jugu k'a dɔn ko non k'i ye faamamuso ye bɛɛ ni Ala cɛ walayi Ala k'o yira k'i kunkolo ninnu bɛɛ dilan i m'a ye a bɛɛ dilan ka ɲɛ pasi walayi. Ne l'o f'i ye o dan ka kuma in na dɛ dugawu kɛ n dɔrɔn ko ka sabati komi n kun ye baara ko min f'i ye sini i b'a dɔn n kan ka taa yen kan ka taa baara la kun i b'a dɔn n nisɔndiyalen don kosɛbɛ i bɛ dugawu kɛ n ye voilà bɛnkɛ bɛ ka kɛ min ye o tɛ dɛ n bɛna kɛ waritigiba yɛrɛ de ka hɛrɛ bɛɛ k'i ye Ala sɔnna. A y'aw abonné an ka chaîne YouTube la walasa ni série duman in tɔ kana fɔ aw kɔ. Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale
Ma Ali tu. Ali. Ali sola kata Bamakɔ sɔgɔmada in na. Awɔ. Ala ka to Ali ka baara in sɔrɔ koyi. A y'aw abonné an ka chaîne YouTube la walasa ni série duman in tɔ kana fɔ aw kɔ. Ni tuye segene ye umenyema uwele nguma fuye gojenye fuye setigi ya fle don ni bebe ba alijia masaya mi flenye don la ni bebe na ba Anula Nse anje koke. Anche Barara dum. Tori basite. angatu alama ni bebe bandonola masala ni tuye segene ye umenyema uwele nguma fuye gojenye fuye setigi ya fle don ni bebe ba alijia masaya mi flenye don la ni bebe na ba domina nunu sera makube na fanga nyini na oro yakane kumuda la togane kumuda wili la kasama kanga vote Gracias gendu. akero. Omena bararo la era. Ah oui. Nego. Dibi ali tara Bamakɔ ame kibara sɔrɔ la. Ama kibara sara la kala ne. Ame kibara foyi sɔrɔ la. Di patara ni konna kibara sara. kona votera umbebe no heraye down hine de bula ko faso kanu de bula manguma sigina e jogo shila kafoko ni beko ube na jamfare au jamfare Wah. Allah. Ami. Somogɔw. Basi. Kana sigele me are. Bɔra barakɛyɔrɔ la an sɛgɛnnen don fɔlɔ. Awɔ kɛ. Ya bɔtɔ yala la. Ni an bɔta min. O ka ɲi c'est bien. I fa ni ba dun. Baasi foyi t'u la. N'i taara i bɛ n ka foli f'u ɲɛna. Jan dɔ yɛrɛ la dɛ. E yɛrɛ dun cɛ ma bɔ i kɔ fɔlɔ. A bɛ kalan na. now kwanga chie fonye mwaga ya jamfare Ali. Somogɔw. Basi. Alhamdulillah. Ali nana koyi. Ka sɔrɔ n bɛ k'i ɲininkali k'i ba la sisan. Tori basite. Ali. Biju. Bamakɔ. Basi. Alhamdulillah. Baara yɔrɔ dun. Alhamdulillah. Basi foyi t'an na an bɛ yan. An yɛrɛ tun ka kuma na sisan. Ni bamuso i famana a kɛra fama yɛrɛ. Depuis tagara n bɛ wele yɛrɛ kɛ foyi. Sira ma ɲuman. Basi tɛ alhamdulillah. Tiɲɛ yɛrɛ la a tun kɛra fama ye. Depuis taara wele tun tɛ ka kɛ. I nana an sɔrɔ basi t'an na yan. Abi wana ye chere sorata. Spantane moche. Bashite. A tun kɛra fama depuis tagara e mɛ wele kɛ kibaruya dɔ ne yɛrɛ bɛ k'i ɲininkali kɛ. An yɛrɛ kun siranna sa. N'i taara yɔrɔ la i bɛ mɔgɔw wele. Awɔ kɛ. Komi ciw de cayara dɔɔnin. Ali. Baarako dun kari gɛlɛya ma don a la dɛ. Bamakɔ ninnu ka ko. A kumadɔlama a ma nɔgɔ dɛ. Sisan baarako ninnu filɛ u taga n'i ye kɔfɛ ɲɛ ti sɔrɔ a ko ninnu ma. O ye tiɲɛ ye bɛnkɛ. Komi basi tɛ. Gɛlɛya kɔni dɔɔnin donna la a ko la. Gɛlɛya donna la kosɛbɛ. O ye taxi min yɛrɛ bɛ don an kun. Gɛlɛyara kosɛbɛ. Ni jija cogo bɛɛ la. Sera k'a kɛ. N y'a sɔrɔ. Sini sɔgɔma bɛɛ. N bɛ taa baara daminɛ. I bɛ taa baara daminɛ. Sini bɛɛ. Barika Ala ye koyi. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfare au jamfare
Assalamualaikum ko. No. Ko bashi te. Bashi fote. Alhamdulillah. Ini bara. Agara fumai. Agara fumai re ko. Am sodu. Nyata la dugana fashi. Awa. Awa. Awa te ya. Ya te lam no. Musokolo. Musokolo. Nam. Na sey sa kajane. Ako kunne gacha. Jadi cha kono ine bea. Ako kuri gacha. Ne kunkulo tala. Musokolo sey sey ni. Kile fly. Ba na asira goro. Ko asira goro tala. Ayo umle deni. O mane boya le masau bea. O mane boya le masau bea. Asira goro sa. Egata sa egata. Ay chicken kai. Ko masira telo ka gidela te. Aywa, ne na sono ko. Ndoko agara fomai. Agara fomai. Foma na mo ere. Agara fomai. Okay. Ko bashi te. Bashi fote. Ba. Tenya inseri mabi. Ali ga kodo. Komi ne kore. Fɛn mana da ni ana bonya de ko. Da ali tara bomoko. Na kalo saba. Ako a bɛ fɛ ka furu nafolo ni fɛnw bɛɛ bɔ an bɛ ka ko la ka bɔ a sira normal fɛ. Donc jeliba yɛrɛ sera ne ma kunso. Ni jeliba kumana. Ngo jeliba yɛrɛ sera ne ma togo togo de kɔrɔ de ne tɛ tɛmɛ i ka sɔrɔ ma ne ka sira fɛrɛ. An kɔrɔ fɛn bɛɛ bonya kɔni filɛ nin. A bɛɛ bonya min ɲɛkɔrɔ dɛ. Baasi t'a la. I nakun a jara. Bonya jara n ye. Ne yɛrɛ de jɔrɔlen kun don la. Sabula soni ali kun ka taga ni ali kun ye a kuma kɛ. Ye fɛn caman fɔ a la. Komi ni a ye jeliba bila ka t'e fɛ yen na k'a bonya da e kɔrɔ. Donc e n'a bɛnna la ka ban. Komi ne mana kɛ den fa ye togo togo. E y'a fa ye ka tɛmɛ ne kan. O kɔnɔnafili dɔw jɔrɔ yɛrɛ de tun bɛ na. Parce que bi bi in na i ka kɔn k'i den di furu la o ka fisa a ka taa tiɲɛ manamana ko la. Sisan kɔni den caman ni bɛ yala la majini den ninnu ma ye dɛ. Voilà o yɛrɛ de jɔrɔ tun bɛ na. Ni a sere a ye jeliba bila ka se ma furuko la. Alhamdulillah ne yɛrɛ bi ala tanu na parce que hali filɛ denmisɛnnin ɲɛnama don mɔgɔ ɲɛnama don n ka danaya b'a kan. Donc mɔgɔ a ka kan silamɛ n'i b'i den di mɔgɔ ma furu la i k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ye silamɛ danaya mɔgɔ don. Donc n'i y'a ye ne ni ali y'a kuma fɔ fɔ n ye fɔ n ko min den d'a ma donc c'est que n ye danaya yɔrɔ dɔ de sɔrɔ a la. O fɛnɛ cɛ kɔrɔ. Donc n'a kɛra ta ala fo k'a barika da. Alhamdulillah. Sira bɛ ali bolo a kana a muso nɔfɛ wagati o wagati y'a ja ka taa n'a ye. Kɔrɔ alhamdulillah o diyara n ye wo ye. Sisan tile e yɛrɛ b'a dɔn ni mi denmuso dɔ furu joona a man di dɛ. A man nɔgɔn. Surtout mɔgɔ bɛ ka kuma dɔ fɔ ko balima furu ko nafa t'a la. U b'a ka balima furu kɛ kɔfɛtɔ fɛn de fo fɛn ka di ka balima furu ban. An kɔrɔ fɛn man di ka bɔ dɛ nka ala ka ɲaga d'an ma. Awɔ amina yɛrɛ. Ne bɛ sira ɲini. N'i taara i b'a fɔ ali ɲɛna wagati o wagati y'a ja a kana muso nɔfɛ i bɛ n ka foli fɔ madamu ɲɛna. Awɔ mɛ. Ani denmuso. Muso kolon i b'a fɔ ko ne taara quoi. Awɔ n'ala sɔnna. Baasi foyi t'a la. K'an m'u fo. Awɔ n'a mɛn. Masala ni tuye segene ye umenyama uwele ngoma fuye goje ye fuye setigi ya fle don ni bebe ba alijia masaya mi fle. Alhamdulillah Dieu merci yana hele awa te ya awa teme yana re ni yɛrɛ ti ka mangoro sɔrɔ yan. Ni mɔgɔ y'a wele siɲɛ kelen mun a ti mɔgɔ laminɛ. Kɔrɔ a kɛ to ni sabanan de. Cɛkolon taara de. Bi ma a tagara. O teliyara dɛ. Komi baasi tɛ dɔgɔkɛ bɔra an fɛ yan a nana Ami ka ko de la. Ko a ko ma ko Ami tagara jeliba tagara a fɛ yen jeliba taara woro d'a ma ani furu nafolo. Hali yɛrɛ bila o bɛɛ la. Ok komi a taara Bamakɔ. Ne ɲɛna n ka y'o kuma bɛɛ kɛ ka ban sa. Komi a bɛ baara mun na komi a bɛ komi a ye dɔɔnin sɔrɔ a tɛ fɛ k'a ko kɛ possible dɔ la komi ne yɛrɛ tun y'a ŋaniya ko n bɛ denmuso d'a ma furu la ala man di yɛrɛ la n'a kɛra tan donc alhamdulillah ne yɛrɛ ko ala tanuba ye ala donc n b'i wele n b'a bonya da i kɔrɔ. Ne jɔ ye bonni na. Denmuso. Kɔri baasi tɛ yen. Somɔgɔw. Ba. Kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen nɔ. E yɛlɛ o ye hɛrɛ ye. Hɛrɛ don hɛrɛ don. N nana n denkɛ Ali n nana o de ka woro ko la
Ami fay. O diyara n ye halisa ala ka kɛ furu ala k'u fila kan dɛ ala ka den tiɲɛ ne ko ne ye ordre di a ma donc wagati o wagati ale bɛ se ka na muso nɔfɛ. Ali de y'a min furu. Awɔ. E y'o ka furu nafolo sara. A bɛɛ. A danni y'a min ye Bamakɔ. An denmuso. Denmuso ne tɛ ka fɛn fɛn bɛ kɛcogo la dɛ. Ayi foyi tɛ yen nɔ. An mi yɛrɛ dɔn a bɛ so. A bɛ so. N bɔra yen nɔ sisan. Fakɛ ni fakɛ kumara komi sini Ali bɛ na muso nɔfɛ a bɛ taa ne. Bamakɔ. Awɔ a bɛ na muso nɔfɛ ne yɛrɛ segintɔ filɛ nin ka taa Bamakɔ. Ok. Ala ka se ni nin. Tonton. Denmuso. Tonton a bɛ tugu. Denmuso. Ayiwa. Ko ni Ali Ami ka kuma in fɔ n ye n y'a faamu. Wa k'a ma janya yɛrɛ mais tonton est-ce que a ye Ali ka ko in ɲɛɲini? E y'o fɔ n fɛ. Baasi foyi t'o la an min yɛrɛ bɛ to kuma bɛɛ a bɛ ne ɲininkali la hali bɛ min ne bɛ taga a nɔfɛ a n'a bɛ kuma telefɔni na kuma caman ne bɛ k'a ɲɛna k'a bɛ na o t'a ɲalen o de kun n bɛ wuli k'a bonya dɛ kɔrɔ bonya diyara n ye i bɛ se ka tigɛ baara la a barika ala ye diyara n ye yɛrɛ a ma ne kun minɛ ten dɛ. E bɛ bɔ n fɛ denmuso e bɛ ka ɲina fɛn dɔ de kɔ su ko o ko dugu bɛ jɛ a bila i kunna adamaden bɛ yɛlɛma kɛlɛkɛ seconde hali taara ma taa kulonkɛ la dɛ a taara sɛbɛ de la wa jeliba nana nafoloba de di ne ma ne ta bɔra a la ok o de don. Ali ye nafolo sɔrɔ nin ye kabako ye dɛ. Music. Baba Mariko angana son kato janfala. Komi basi tɛ e yɛrɛ kɔni bɛ ne yɛrɛ kɛcogo dɔn komi n ka ko kɛcogo i b'o dɔn ka ban. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ye furu n ye furu ka ladon fɛn bɛrɛ kɔni tɛ ne bolo i kɔni b'o dɔn ne bɛ yan luwanse mais pour que an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ an fila dɔɔni an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa o de kɔni ka di ne ye. Ya mun bi wele n'a ɲɛf'i ɲɛna quoi. Ali n'i ka kuma mɛn o tɛ baasi ye ni ala sɔnna ma an tɛ fɔ ɲɔgɔn jigi kɔrɔ ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɔɔni. Ala ka ɲɛ ka dɔn. Amina. Ala sɔn ɲɛ kan. Amina. Dɔɔni a bɛ ɲɛ o. Ni ala sɔnna. An ka cɛsiri dɔrɔn. Voilà. Ne yɛrɛ kɔni ne ye dumuni kɛ e ma zamɛ ye ko sogo dɔ kuma ka zamɛ sanfɛ tumu kalama k'u ye misi fila bɛɛ de fa yɛrɛ ye raisin ni nemuruba minnu bila a tɛ sani k'an ka kalanni don ala t'an kɔ dɛ ja o bɛɛ bɛ di kɔɲɔyɔrɔ la ne yɛrɛ tun tɛ kalama bi ala biju jama kun bɛ dɛ wari b'a somɔgɔw wari bɛ biju somɔgɔw e b'a dɔn biju ka kɔɲɔ in diyara fantan ni faama kɔni ka ko kɔni o de kama ne to k'a fɔ Ami ɲɛna ko a kana to ka tugu biju ko fantan ka ko ni faama ka ko tɛ kelen dɛ faama kɔni ni fantan ka ko tɛ kelen dɛ ne yɛrɛ dar'o la a y'aw abonné an ka chaîne YouTube la walasa k'an ka séries bɛɛ lajɛlen lajɛ. Koge i bɛ miiri la dɛ a kɛra cogo di i sigilen don i tigɛ b'i da kɔrɔ dɛ hali yan cɛ ne ka miiri n'a fɔra Ami ni biju kɛ nin t'olu sigiyɔrɔ kɔrɔ yɛrɛ yan e bɛ ka miiri o la o kɔni n'a fɔra ko Ami furula Ami Ami Naam. Ne sanfɛ de Nana. Ça va? Ok. K'an ɲuman bɛ dɛ Baara yɔrɔ jara. Aha. Pour que i ka ladon ka ɲɛ o san kelen biju fɛnɛ furula
Ko ya la kala tige. Ko ke. Ne ra tu me fe ka kuma do fe na ma ke bashi ma. Ni ala e sini irana. Ne fe ka tabo Amina Bamako. Anya na fini na ko ju. Ami. Awo. D'accord, problème ta là. Et qui me connaît? Ah, internet. D'accord. Kala ka sini ira kana. Na la salama. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala. Bamako ka soko. Aha. Nedim flavor. Nedim. Basi dilawan. Basi fuiti. Ini na film mana lah boy? Basi dilawan. Basi fuiti. Nedim flavor. Ali basi dala. Basi fuiti lah me ali bora. Abora. Alhamdulillah. Barkalai boy. Basi boy lah. Wala basi tila. Barkalai. Ala kana basi gila. Jiko kai. Ai depine koni ne era di sonjara ne para gila ne para fembela. Batu. Babe basi boy dala. Au jamfala. Belai do chamada au ye umashi boasira fe. Era to nyong son furula. Bijua. Awo. Biju furla. Wallahi biju furla. Apa nak coba? Bakarja dengar doyata. Warti kita mau teh? Aduh ni dalam bini warti kita furika. Ni furun ne dun jara deh. Nah itu milik kei. Era bawa ni nanga dua lokal. Ayah orang wele. Ayi. Ne bawa sa. Kalau pemain umur jangan jara kena pila. Jara ni sa. Ni jara ni nyana era tadi. Ami. Nyara bikin aja. Kuman ni mah pemain ni nare. Boleh. Kalau kau ni nak modern soro. Nela soro. Bargalai. Ali mau ne bona boy. Le ubo mau kau doa nu. Afora ko ube dia caya na musa ako. Uma ko musa doa ne tak mani. Adam nela. Uji aku musa enggak. Mama tu Allah Taala. Jala sonama. Ya bargalai. Ami, ini Ali cela la dun. Abi coba di basi temoni. Wale ma basi fui toma mo. Wale Ali boni chemu siba tenga. Aya mo ko dunela kosowe. Bana, ode yang ala dilio. Salah ka demege. Amina. Nala sonama. Abinya lo. Nala ka nyaka dama. Amina. Me basi te. Nia ine refene nana bi. Ami neni fa bolo bi amano kone. Hala nga dumini kunera ni afa nga mena bi. Ne bi mandara hali dumini na na so ngake. Tuwalita. Ami wati amano kwa gelale mbare do ifama. Yoro yere baro ne be gambuni munu fere ani metaka logo munu fere ne no waru dama. Utok ni kemela ni nyo kemana ngono meno. Ayi kungo mutilo awu fere ko kika bi ala ni ne te jama fere. Ne tunana. Nini chef se ga bran na jigi kono. Sina wati amano kono. Era bora ka dutu chugo me bado. Awo me bado. Wati mano ne le fa. Aiwa ni alina na. Mbanya fana ankanga mike amoka yani takumacha. Aiwa nyame nko ni tena me. Kasi nyafa ya ngonti me na boila kata. Allah. Nse. Ali. Tante. Afendi. Wallahi. So. Abone ya. Bara no. Baswete. Basi pila. Baswete. Nse. Afendi. Awo. Kasi abi so. Ana pinga na bola. Ini mzora na. Okay, onya. Basi dawla ko. Basi polite. Okay, onya. Awnya na pimena. Mama bola. Amone ambia. Amire be amo yana madu. Awo. Wala ma. Nada so. Hakili tu nyongona re. Wala hakili be nyongona ko. Dem sem ko do amano ko. Pelche. Ni mo berbatau kere fe. Kuma ka chane. Da an fla bani. Ala ka hakili. Amina rabbi aja.
Abinya don ne era mega conseil dama. Ah jija. Ni ka baraka gani. Ka du musaka ke. Nga ma. Wala me go fa ya. Abinya don. Ah, jisigira. Ah, okay, onya. Bebendu. Ate ki sega gon. Ay clip lain lah. Abang sega tu. Ayaw abonné à la chaîne YouTube là. Wala sani série duma to kana foko. Bande annonce anga duba ba. Anga film le destin ta jara temele ko. Bidoko ke? Ha. Ko bina fura be gela de. Abito sona. Akena mamo nyin ngalke. Tifun la ti sera per temele ko. La fiasigi. Awa. Tifun. Degana. Setu ga hinne setau na setau ku gere setu la bijena tiga yele mo na mo shi makote mo shi langu na kante falena Tuba ko ngobali ni la ngui sina kumbina alhamdi mo te ka so kanta ka danga lujura ka mo te ka so ka baratia anna na film kuraye an ko film mima anga duba kono ko film mandedo muni umanga duba enkono anga dukono na sigi kereya an ka duba anga Dubai film ye mi ba anga dukono ko fo quelle belle journée Gafoure neko mu yake dusu tayi mu yake hakili tayi de wa ne bige ni ga mu yake hakili tayi Gafoure Osi bino ne to la wala ke to mi no de aketo wi ni kunye do wala dama ka teme kemenka ya kama be ko no no to no disa akulo be na ndaro na tara sugula na tara kwade ila kalama hakilina kele mi benena nonu genga bodu ngom bembalea kan sinama ni nyoche me sira kle ne bi kana nkoro se tanto ko kada me ya kata foya nga be ne cheka orode abade ikuma to do no ma Dominique ka to do ma to Dominique ku inte ya ne ba boti o setiye nala sona wallahi kan no sebene ibono wallahi kan ni beno ito musoi ibono mo ta fesi o ta bene la ko fenya o finyena ikamisa balma mauni nyogote geleyawo Allah awa de flega na ka sharia sigine ka dukono na corona ishila mo meseka na sinema bini cheso yote Allah ko wallahi saya ka usane mani balo ebi anga demson ka malabaria suka warbo wuli ge jo sika papi si se yiti saka wuli jaya la sigi ge sika wuli papi se jugo na ere be na fi tiya na ero papi se ere ba na fi ya na sono ni na fi haram ta keble na fi ya nyo haram nya haram ta na dum sa me mu ga sa iba la je sisa nem na ke tugamna ni na ke tugamna ifena ba ke te ame manda ta shishi boda asiati amne ga sian sabaye no kara misra mo shi tsena mo shi bebe so ngapuma mawla ba ega mi duro ategi sara abegi sara wala ijo akaenda follow abega mungila kabisi boba ijo follow kanata ijo anga kile ngorege amne ga fla ngorege itela wala kainta sisa ibega ke togodi ijo ba ijo nejole dogoni ni korke chela fani mpaka ko terima ni nyogoche ko Tunga kali ni ta edo da ye da ngosa da to bululi wana ka ko akata to abuke bina ai ta to abuke bina ai se la nda kumba odi amada amako arka musumna ni hawate biti la bosi sa nete tubuli ga bleka di do makaflo mama mune kera abere be anga Dubai konnana anga Dubai film ye mi sabalen de kura dana mefe ani Setian Abouakar Jomande ni bela jele kwa makotifun anga Dubai réalisera tifun officiel fe anga Dubai kono koi anga laje abilaje to godi ako abonne anga senna wala sani seri duma kana fauko na bi fe ka duma funi wala soron ni daga gidu sura uple anga Dubai
Ni film in ka di sa. Ni film bɛ bɔ à partir du 25 mars 2023. Fita. Ne sɔrɔ bi koyi. A jɔ bi la ne wala ni mɔgɔ bɛ fɔlɔ. Awa, e sera sabali koyi.